La traduction du discours de la présidente de la Commission sociale des femmes a été faite par Mme Ataïr Melda. Aywa jamaka haketo ambalma minum biya nan jenron anga présidente nyambalma muso minye madame Modi Boye ayefma mi fawiye twabukana minangeleya ka kuma baba utama nyefe ko la yala mawuye bamanangana ambe ninkene minka dambe ni selin diabola ashien duru nande yenyina nye ambe muso ikani seliba nke ano olasa president ko president yele anga keneka oye nyani yama oye kunye yama anya don fanaka ko president anga wele litoko anana anga keneka ka anga seli diambolo fe ka anda bonye katafe olasa commission sociale tola mali muso be tola présidente be président fo ka baraka dae ka wale nyumando TNDR bolo mimbeya gouvernement bolo mimbeya aywa jakulu membla la assemblée nationale la no beya ani la sigitew mi ya ambassadeur ya nu beya abu fo ka tegi ku fo ka baraka dawye ku wale nyumando o temenen ko ako militant be demsen fara makorobaka demsen fara cheuka che barakelau ka bu fo abe baraka dawye abu wale nyumando unana kana anga seli dianfe uyele ya aya yira ka fo anga ko oyuka koye ka ko oyanga koye ansi tenyon toko aya yira fana ka fo unambe ka janfe ambe revolution minkela ninye anga sinsin katafe ode ato ni seli nina muso seli mi flen nina amba keneka anya ke kanga revolution de sinsin aka kanga revolution sinsin muso ka kanga sinsin basa nina pa sorora na pa grima yorobe andeka ni fana nana ni grima yorobe andeka bartandi chaw nyenena aw nyenena chaw ye munye chaw ya an chaw ye munye chaw ya an balma chaw ye munye chaw ya an dewnye otuma chaw ye an dawde olata president ya nyini fana ka fo abe barakada ina fo maoma nimbeya bamako ni obeyoro janna fana malinya fe nu ya ndeme kanga kermes gla kanga kermes nye aka foli bita odu fada fanfe ako bito insa abani ni jama befe be hakli kata madame Clara Zetkika ni muso kuntiki ode sababu la bi ambe ni seli kenenka ni seli fana kera jamana muso be ka seli ako sambi woro ani turu nyina dugu bala Chicago no be America jamana na barakela ubana barama ka grabuke barta utu segena aywa utu mi toromin tungu yo tuntu labo ni la toro len tundo osma wulila ka greve ke o greve senfe so mato koda muso wulila ku chasri ki jo palma ke utate ko greve ke barta mi chawye herani toro o herani ma bite muso fanama o san yelama conférence ba kera femme socialiste ou fait Copenhague jamanana au conférence c'est madame Clara Zetki ninya ko fa o yesisa o de wudila ka nyini
k'a fɔ nin dɔ in nin kalo in tile 8 a ka kɛ muso baarakɛlaw bɛɛ ka seli ye o de y'a to bi an b'a seli kɛra. san wolonwula o kɔ tubabu jamana musow tɔ n'o ye Allemagne musow ye n'o ye Suisse musow ye n'o ye Danemark musow ye n'o ye Amérique musow ye olu bɛɛ wulila k'u cɛsiri ka seli in kɛ muso tɔw fɛ. san 13 o kɔ ayiwa Chinois jamana na ni dugu dɔ bɛ yen ko Kanton olu fana musow wulila k'u cɛsiri ka seli in kɛ. ayiwa i n'a fɔ guerre laban min kɛra tubabu jamana na kɔsa in na n'a bɛ fɔ ko Hitler ka kɛlɛ o kɛlɛ fɔ de seli in kibaruya sera jamana fantan 4 bɛɛ la k'a ta ka n'o kɔsa jamana fantan 4 bɛɛ muso bɛ nin seli in kɛ. nin fɛn dama min fɔlen filɛ nin ye aw ye o de b'a jira k'a fɔ aw ye kabini kunungo so bi musow cɛsirilen don. cɛ de yɔrɔ yɔrɔ o b'a sɔrɔ muso b'a nɔfɛ a ka kan fana an ka cɛw dɛmɛ o la ni fɛn o fɛn bɛna ni nafa ye jamana na ni fɛn o fɛn bɛna ni lafiya ye ni fɛn o fɛn bɛna ni hɛrɛ ye o ma fɔ an kɔ dɛ a bɛ yɔrɔ yɔrɔ an bɛ yen cɛw ma wuli ka jɔ n'u y'u kɔ minnu b'a sɔrɔ an b'u kɔfɛ. a ka kan an ka wuli ka jɔ u fɛ dɔɔnikɛlaba dɔ n'a tun bɛ fɔlɔfɔlɔ Hindu jamana na n'a tɔgɔ ko Gandhi ale de y'i kanto a ko jɔn de bɛ se ka cɛ dusukun yɛrɛyɛrɛ ka cɛ ka dusu don cɛ la ka tɛmɛ muso kan. o kuma in ye tiɲɛ ye dɛ ni cɛ sɛgɛnna n'a ko k'a b'i sonboro ni muso wulila k'i jɔ a kɛrɛfɛ a tɛ dɛsɛ duguma a tɛ taa duguma fɛ. an bɛ to tobi an bɛ so dilan an bɛ cɛ laɲani nka baara b'an ɲɛ kɛnɛma o baara an kan ka t'o la parce que o ye faso jamana baara ye. o de y'a to an bɔra so kɔnɔ ka cɛw dɛmɛ ka jamana dilan barisa jamana tɛ cɛw kelen ta ye jamana y'an bɛɛ de ta ye. o de y'a to an wulila k'an jɔ k'an cɛsiri ka cɛw dɛmɛ ka jamana dilan jamana in jɔ an b'a dilan dɛ aw ka da la k'a fɔ an tun bɛ cogo min na kunun hali bi an bɛ ten anw ma segin kɔ an tɛ segin kɔ an tɛ segin kɔ sababu min na fana aw n'a mɛn. kabini an y'an ka indépendance ta mali musow bɛ baara la barisa u y'a dɔn k'a fɔ baara in y'u ka baara de ye u y'a dɔn k'a fɔ u ka kan k'u ka jamana dilan u y'a dɔn de k'a fɔ fɛn o fɛn bɛ mali taa ɲɛ muso man kan ka to kɔ o la muso ka kan ka mali dilan a k'i miiri k'a fɔ kunun o jɔnya juru min tun b'an kan na n'o sera ka bɔ an kɔnɔ anw tɛ kɛ fitiriwale ye koyi o ma bɔ anw kɔnɔ anw hakili b'o la anw bɛ mali ɲɛ k'a de fɛ. o tuma na anw y'a dɔn k'a fɔ ko baara b'an ma baara ye an ka kan k'a ta ni dusu ye k'a kɛ ni hakili ye. n y'a fɔ aw ye o min tun b'an kan kunun o musow ma ɲinɛ a kɔ dɔgɔyali min dara anw kan ɲɛni min dara anw kan lajabali min dara anw kan o tuba bɛ ɲinɛ a bɛ min den dun o tɛ ɲinɛ dɛ. anw ma ɲinɛ o kɔ o bɛ anw hakili la an dun a dɔ la an ma sa k'a sɔrɔ an ma ɲinɛ o kɔ parce que ni mɔgɔ tɔɔrɔ k'i tɔɔrɔ k'i lase yɔrɔ dɔ la i bɛ sa buguri de bɛ don kilo 2 kɔnɔ i tɛ ɲinɛ o fɛn kɔ wa o fɛn anw tɛ ɲinɛ a kɔ abada. k'a to
ni jugu date ni da encore an na jora ka ko no no wo an mu to sa ke ka wa ko président yetendo saka discours la akona fara jamana fara muso ni muso ne na jamana benye ko ba ko le nyo edare ko ko re ko jamana ba ngulu o tuma na an tangelea an ga do fara na cetrika kun wa nan tin cetrle ne mi ditakele ne an ga ke flae warta aw hakli bala ni président de kuma yoro adam so tani aka kwa ma ko katla kana kwa ma so ida wala ko révolution civique ni ci obe révolution ta amba fe ni ci obe révolution ta amba fe anga ku ci mu am ni be révolution nyama to ka ta do mu na amba ko fe wo ma on be révolution civique bata anya do révolution ku ni ni révolution kera de ko ka jamana samya révolution kera de ko ka jamana gla warta jamana ka here toro jamana ka lafiya toro ka socialisme ka fera barta socialisme o de ka fera ambe ka tegendi ambe ka kliji sobi o de socialisme na socialisme ambala ko ada pada ambala tangka na ambala kwangu bila si nakata muso jala ka ke slae ni ko jora ni na president Modibo ko révolution ni aka to on kana ke turlo ndaka to ni no ola sa an ko ni ben ado de faranga baraka ambe bara ni na tuna anna muso kulu slakanye ambe matala ni ngoye politique trope ambe masala min boye don la don trafe ambe masala min boye muso ka so min chogo minna ka jamana min chogo minna barta ni bi jamana min ko so yika so kola dinde abe jubo bo ro de ami ame dem tanu la mo chogo ko chogo minna ani dem tanu ka na kiti bana jubo ma chogo minna abo gara minna kina na ma do ko ro ga na do bola opa nemeno ko kubina nga ko tiambolo ka ko yela ma kole yela ma fla yela ma tara nenu be produ ni trafic na ananye o mu fede bata ma ni ko ki ba fede marika te ko au na ba o ma bata au nenu na paro ko nyeni te ko au ko ka tauza otmana nenu be produ nenu be trafic na ni ko la fide amanu ya antu tole ina ko min ya kalam fantelai nanya da mena kaba ne muso bina anga su te kalam nuna o kala ande do de faransa ante do bala basa yele kuru ni min daw nyara ko lola amanka anda makato nae ambal mam so mu ma so kata o kala ke ku hakli dele akata an ku hakli bodila aywa anga ni seli président ko ni seli tete kaba ne amma hakli la ta ambal mam so vietnam yen ko ambal mam so vietnam yen wa ambal ma ke vietnam yen nu de tegala bi nu de kedela manu olu ko jugu jubenke olu ya ko jugu minke yo ko jugu jumenke ni jugu ba ko tu ka jamana uchu bolo ni ko jugu jumenke ni muso de unda mina ka tawu ko koro ni ko jugu jumenke ni taw de na ku bolo plastic ko ta ku turu daga ka jira ko ka tu ni ba yoro mina ni ko jugu jumenke ni le ko so aje unda bombu jugoka kale ko jongu ka mo fa ni ko jugu jumenke o ko jugu e jumenye ko jugu ka ta jugu ka jamana ku bolo jugu ka to ka haranya jugu ka to yar ku ka jamana da mu do
k'a fɔ ko jɛnɛjuru ka don kan na jɛnɛjuru ka kunna dɛ i ka sɛgɛn jɛnɛjuru yɛrɛ b'i kama o de ka ca a ko n'i y'a ye k'a fɔ hakɛ mɛnɛ sira la sa n bɛ busan kɛmɛ tigɛ de ka da la sa k'a fɔ ko tigɛ min na bi sini u na lafiya sɔrɔ ne y'u sinsin u k'u gɛlɛya u bɛ kasi la bi sini u na yɛlɛ anw bɛ lafiya nin na bi ni ala sɔnna u b'a sɔrɔ basa baga de taara k'u ma ala tɛ suma dɛ n yɛrɛ y'a daminɛ ka yɛlɛ juguw kan o ni ala sɔnna juguw de kun bɛ matuliw ye olu bɛ yɛlɛ juguw sanfɛ o de y'a to bi wulada in na fana musow bɛɛ bɛ ɲɔgɔn dalajɛ i n'a fɔ bagadaji kɛnɛba in kan an bɛ taama sen na fo ka taa se vietnamiyɛnw ka ambassade da la sɛbɛn dilan b'an fɛ min b'a yira k'a fɔ an b'u fɛ bi an b'u fɛ sini u haminanko y'an haminanko ye jiri min b'u la a banna an yɔrɔ ka jan dɛ nka an n'u ye kelen ye o sɛbɛn an b'a d'u ma du la dɛ nka o tuma na muso maa si kana to tɔgɔ dɛ jama ka bonɲɛ bɛɛ ka sɔrɔ kɛnɛ kan an ka taama jamana yɛrɛ fana na n'olu bɛ kɛlɛ la ni tama bɛ dɔw bolo marifa bɛ dɔw bolo kala bɛ dɔw bolo n'u bɛ kɛlɛ la walasa k'u ka jamana bɔ juguw bolo n'o ye an balimadenw minnu bɛ vietnam minnu bɛ kore minnu bɛ angola minnu bɛ mozambique minnu bɛ guinée portugaise minnu bɛ rhodésie du sud minnu bɛ afrique du sud u ka da la k'a fɔ an hakili b'u la u ka foyi tɛ tɛmɛna an kan bi donba in na an hakili b'u la an y'a ɲini ala fɛ fana a k'u dɛmɛ jɛnɛjuru in ka b'u kan na an hɔrɔnyara cogo min na u ka hɔrɔnya afiriki bɛ ka hɔrɔnya maamu kɛlɛ ye se ka ban sa kɛlɛ ka ban jamana bɛɛ la jamana fantan min bɛɛ k'i bolo di ɲɔgɔn ma ka jamana dilan jamana min nisɔndiya bɛ sɔrɔ a la jamana min lafiya bɛ sɔrɔ a la jamana min yɛlɛ bɛ se ka kɛ a la ka kasi don yen nɔ o tuma na sa an kɔni ko révolution ka taa ɲɛ révolution malienne ka taa ɲɛ walasa socialisme ka k'an fɛ yan ala ma si dira an ka président ɲuman ma ka si kɛ nɛgɛbere ye a ka to an kɔrɔ ka mɛn a ka to jamana ɲɛmaa tuma bɛɛ bɛɛ tɛ se ka kɛ i n'a fɔ ale n tɛ jeliya la ko n bɛ tiɲɛ de fɔ la bɛɛ tɛ se ka kɛ i n'a fɔ ale a dako ta a b'i hami ni jamana ye a sigiko ta a b'i hami ni jamana ye a jɔko ta a b'i hami ni jamana ye a yɛrɛ ɲinɛna ko bɛɛ kɔ ka ɲinɛ a yɛrɛ kun kɔ k'a to jamana kusama o tuma président ɲɔgɔn tɛ sɔrɔ koyi an ye muso de ye an bɛ kɔlɔsili kɛ an b'a kɛ ni hakili ye président ala min mɛnna an kɔrɔ